Ambe Kadri Sibika Dembaya la Kasila radio kanubaga badu aka fola kani radio ka kanute bila ko ye sabula jamana kunganko fuka tase jamana wɛrɛ taw ma ale be o bɛɛ lajɛlen sɔrɔ radio siraw de fɛ. Mi radio lamɛ jane kosɛbɛ kunnafoni de bɛ kunnafoni lamɛ la o mɔgɔninfin ni ma kunnafoni lamɛ toujours bɛ fili kɔnɔ bon surtout an ye feerekɛla an tɛ taa yɔrɔ la foyi foyi bon an bɛ se ka faamuya sɔrɔ min na o ye kunnafoni de bon kunnafoni ɲuman fana an b'a sɔrɔ radio so de fɛ n'i y'a mɛn télé n'i y'a mɛn net internet nin bɛɛ an ye min fɔlɔ dɔ fɔlɔ kunnafoni na o ye radio so de donc ni radio so ye min fɔ an ɲɛna an bɛ da o de la kosɛbɛ ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ lajɛlen kan. Kadri Sibika dudenw y'a sɛbɛntiya ko maa min don k'a ye radio kanu kosɛbɛ wa k'a ka radio lamɛn nafa bɛ s'u ma ka d'a kan k'ale de b'u kunnafoni jamana lahalayaw la. Kadri ye ne burankɛ de k'a bɛ ne furula ka na sɔnna tiɲɛna ale bɛ radio lamɛn kosɛbɛ a b'a lamɛn su a b'a lamɛn tile n'a bɛ taa baarayɔrɔ la a b'a lamɛn n'a bɛ bitigiw kɔnɔ a bɛ radio lamɛn ale kɔni ye radio kanu kosɛbɛ. Kɔsa in na a nana fɔ ko barakɛla dɔw b'an bolo yan nɔ olu bɛ bɔ ɲɔnɔ ko attaquement dɔ kɛra ɲɔnɔ ko n'a sɔrɔ n'olu ka mɔgɔ t'a la k'ale jɔrɔlen don o de la ne tɛ n base Facebook kunna o kuma kan ou bien TikTok ta ne tɛ n occupé olu la ten tɔ mais ni ne ye min mɛn radio la se k'o bila la journal ba yɛrɛ kan. Kadri Sibi y'a yira ko danfaraba de bɛ radio kunnafonidiw ani bɔlɔlɔ sira taw cɛ. Ne yɛrɛ bolo parce que bɔlɔlɔ sira la a dibaga cayara a fɔbaga cayara mais ni kɔni bɛ radio lamɛn a ka ca Ala fɛ comme bi m'an bila radio lamɛn na a ka ca Ala fɛ i bɛ se ka faamuya sɔrɔ la kosɛbɛ ka tɛmɛ réseaux sociaux ta ninnu kan. O siratigɛ la Kadri Sibi b'a sɔnni sigi kunnafonidibaw ka baaraw kɛcogo radio sow la. Tiɲɛ de bɛ laban parce que an bɛ radio sow lamɛn kunnafonidilaw bɛ min fɔ an bɛ o de lamɛn est ce que a faamu bon an bɛ fɛn kɛ n'o de est ce que a faamu an bɛ baro kɛ ni radio kunnafonidilaw ka fɔta de bon n'a ma kɛ tiɲɛ ye dɔrɔn i b'a ye an bɛ fɛn na ɲɔgɔn faamu tɛ na a ko kɔnɔna na bon olu de bɛ se k'an bɛɛ bɔ fili la i n'a fɔ olu de bɛ se k'an bɛɛ fana bila fili la parce que an bɛɛ b'olu de lamɛn i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ kelen bɛ n'i sigi ka kunnafoni di mɔgɔ miliyɔn joli bɛ e lamɛn kunnafoni di na f'i ka kɛ tiɲɛ fɔla i ka kɛ ladiri ye kana kɛ nataba ye. Kasela mini Bamako cɛ yɛrɛ bɛ taa kilomɛtiri 48 bɔɲɔgɔnkɔ la a duguden caman b'u kunnafoni radio siraw de fɛ ka tɛmɛ bɔlɔlɔ siraw kan ka da sira caman kan i n'a fɔ kalanbaliya kuranko dɛsɛ fo ka taa se bɔlɔlɔ sira musakaw ma. Mariam Kuyate, Bamako, VOA Bambara.